Alhamdulillah rabbil alamin. Ejani yari ben. Abla nan. Ko bi cugudi. Ko wasa. Wati bi cugudi. Wati ya raksa. Cugudi ba do ko do fone ko yele ba fegen fa. Ako kono boli bo. Amogote nugu ya marial. Amogote nugu ya marial. Ay. Ale bi bona yere de. Nugu ya li ya marial ma ya marial be bo. Ale ba fegen mun fone ko yele ba fegen fa ko. Ngo ayo fone yele ba fegen fa. Ala fega fo ko min kan ga wakati mina o ko wakati mo shi se gotola la ko ne fa ya jabi ngoni ni ame misra dibiye ikon le mabuli ni ame misra dibiye misra dibi nyaawo kono buli mi mine to godi la ni kono buli mi disi la security dibige dibige misra dibiye ko kono no mabuli ni kono buli chune nga misra dibi la ai Dibi droit. Si fait la mité dibi. Kono vol may ne. Non, le fay may. Kono vol may. Ajibali. Non. Ale may. Amani. Aywa. Ni bo chugol. Ko chugoli. Ko wa sa. Ko fe mum segi kunu kala sa ki nim. Ay no ine mun goni ubeki nega ne wo. Parce ne muni la ba imbe tunu ne. Ebe tunu. Abe bi kunu ne. Ay. Ebe tunu ne. Abi kunu. Ha? Awo. Ne muni be ki nega ne. Sunu ala ba ngoni be kunu. Ala be kunu. Ko suruku korola chogo. Akaso date bakurun temere. Suruku? Akorola chogo. Akaso date bakurun temere. Akaso da. Bakurun ngate me. Ayate siala. Suruku korola chogo. Ayi bakoro ate siala. Ayi. Mulat. Ali suruku barabato. Bakoro ndete maga soda fe. Ayi. Teme ke galage. Teme. Hello gboru. Ko ni na chokoro baye kulumu sigi ferela. Ko ni jekuma den kumbara be wili gasaba. Ay jama si jafuma denga boyere. Jafuma den ka shiga yere kulubi were ke. La gboru. Emuna. Jafuma ni nyine. O fene gala de sisa nyine o strategy fene bolu de nyine do were bolu do go Messi olu marki may ne jogma wala ni jogma so ko butunu ni jogma bi so ko butunu jafma ni jogma bi so ko nyine butunu hali kan est-ce sisa nyine wi de malala sisa tanu est-ce sisa tanu ni jogma te kulenge ke o gune ke bako voilà abi fu ba nga de walifa valo de yoro ni de walifa mo nga sisa nyine nu marki may ne galo fusa e ma me go Messi ni ko no ni trike do be ali sabi dimi ale ga wala se mise ya nyimi yoro wala wala se wala ka tor mola wala aka di blo fokel naga wala se mise ya nyimi boy mai mute mange wala teka se be profi ataro nyimi wala ya nyimi ka mo ka tatal mor ko fe ka taw de wala boy abe fu armoire kono tellement faire ga bu donay ka to nyimi wallahi ala bismillah mi do nyimi nabi di ala musa février kalo kile muka ani saba samba flale ni muka ani saba très bien le soir façon que facile mais si on fa la jate wara gede parce que on sungolo magolono mbe kalo jete ça bakaru ndi kalo jete foni kaloni ko ambe clef la o ba jete parce que sungolo menacé donc bebe na kaloni ngoni do ka jete bebe na jete no hali kala ma nyiniga ni o nyiniga sa o ba foye ko bi ambe clef la bismillah le sor ko li e sora le malo feminga sido ka mediateur le kon be clé sabata mana Bamako ya good luck Jonathan ala ira ka foko chama cha fanga kon be kata sira min kon fe ko abe sira nyuma kon ka kaba nyini u kon fe o gato o sira kon ka wasa kalata o baro be sira ke chugo bila clé sabata man kon sim fe ani chama cha fanga ire nyamo ko fokata se politique to mo ko ma alini société civile belu bela jeli akilna kon nyini ngara ula ira ka foko baro kon be kata chugo mina kabe sira manka esor alibi ana betu no kon fe ni anga environnement hukumu kon na ko anga stana fendo ko nimbe ko olu konin ka lakana wasa o kana seka shilatunu esor ali kala selido esor black refe am malaje l'indépendant ale musabibi
indépendant ale fene kuma me good luck ale ka kile saba tama koni ka Bamako ya no aira ka foko o chama fanga mo koni be tabulu mi koni ka kuka to o tabulu koni ka wasam se ka sigi ordre constitutionnel ale kondana choko mina ale ni fene ko de lemi koni fene foro bara ka se ka ke o kondana choko mina ali bi ani indépendant be to no kon fait yira ka fe o politique ton o luka nyona je bado koni bulu daleno mi ni o kay nga ke marsikalu klinani ali ni kle duru koni nato Bamako ya no yira ka fo nyona je bay koni ata ko foro yira koni ni o yi forum politique ton o luka nyona je koni indépendant alibi ana beto no konfe mi Baber Ganu ni RPM cadre dodo ali la selike ka la se asimi ngota kon makaira ka fo ko amu wakati na ko sisa ko chamacha fanga ko ni mako be femina ko bela jile kon be seka ire akonna na choko mina ali ni fena ira ka fo ko yela mabaw kon be seka ke chronogram kon na metalike kala ta saba wasa ulub seka ke kanye choko mina indépendant ali ka la selidu. Ah, nous avons l'indicateur de renouveau, allez, Moussebe. Indicateur de renouveau, allez, Maluno, Issa Kaujim, allez, Nipulo. Et Clef là, au Lukoninka, mouvement qu'on lancement qu'on fait, mini, ou qu'on kera, qu'on a foutu là, Jabala, qu'on a maison de la presse là, qu'on connaît Jatemneke Kaira, Kafo, Kuka, passeport diplomatique, qu'on a annulé là. Yep. Ah, indicateur de renouveau. Indicateur de renouveau, Alibiana, Beto, nous fait. C'est ça, Amta, Benagaka, Olufe, no, Ayera, Kafo, Ningoni, réseau d'Oroni. Bing Meka, Deme Kontakanyashi, Bamanchi Kulu, Konima, Bimi Italika, Carburant Kota, Fanfelana. Ulukon Kubeka, Demeta Kanyashi, Umata Juta, Fanfelana. Ayera, Kafo, Kanga Findi, Laka, Koni, Tegeke, Makofolo, Olula. Indicateur de renouveau alibi ani abetu no konfe ayira ka fo mi shogel ko kala maiga ko ale koni mahono wakadugu ka olufe bi indicateur de renouveau alibi ana abetu no konfe kenya ko hukumu konna hôpital du Mali oluka nyola jerba ko ngerani o YCI ayira ka fo san bafla alini muka ani sawami ni ame okonna olukon mena barake ni musa kami ko beta se fawar milliard duru alini akunga fin ola. Indicateur de renouveau alibiana de tout nous fait Mali doit nous le connaître à très mi nyanami ma friend o konani o drogu koni kuri ka o lufe na yira ka fo drogu ko fole yira quantité beta 25 kg 25 kg ne ba what buy le challenger est mouveau challenger alek maleno feminga o de ye sibikaw olu fe no ko tasibla ko nin kera école karamoko nani koni ka sabuka ko wuli ka joko ni fanga boyana kalango koni hukumu kon nana sibi ira ka foko lu kon binata sekana fe joko nani o retraité challenger ale kala selido alibiani challenger beto no kon fe mi talike ministre so mi nyechino no malini jamana wara ko yawnya bol manu o ye affaire étrangère o konna ko barakela ko ni be barabla ko ni na ni o ye grève ko ni ko cabinet kuno challenger alibi ana beto no kon fe yira ka fo amta kuchala sikaso aleni buguni RPM ka section munun kon be kregrena la chifu ola ira ka fo ko de makon ka ngata ka nyashi chama che fanga kon ma wasa baro be se ka teme ina fa la ine no choko mina challenger ale ka la selibu les échos wele gum les échos ale kuma le no femi ngode yi ko jakala soko dogo ni ale kulu min koni sigile no école karamogo koni togola siga suka olu fe ni o école karamogo vacataire we olu koni da selige kaira ka fo ko eta kon be ka wale min takanya shi au mois ka be fo o kon mako exploitation cruelle les écoles ale ka la selido amba kunche bamako wula ko soir de bamako ale kuma le no feminga amta sanga marala yira ka fo ko bamanci walo koni tama dam ko damado koni ke no morfa chama koni be ubulu odo kuma koni na sigila mo koni ke meka wulu mada koni blaka nyeshi fintigla ka koni ma o ka se kata la kana kona sabati sanini ma ko fole no ka se gen kana tuguni alibi ani soir de Bamako beto no konfe Colombe na be fama ko yara wolo debout sur les remparts ale koni ka la cellule do se feni anyama era kon be
Adama Jara Bende Servo Bolo ka ira ka fo ko kon bena wuli ka jo bela jele konin ke wasa accord d'Alger ale kana se ka wala choko minna soir de Bamako Ali bi ana bitu no fe mena ka kaw olu fe na ira ka fo tre kon kera olu ka réseau do kodina min ku be de meta kanyashi bamanci ke wali muko koni ma taji ko ta fanfela ola soir de Bamako ale ka la selido Ali bi ani abitu no fe ira ka fo ko sama fokata se sukura wankuru alini tum alini masakana hanga findigila ko ka wuli ka jo kon sira ka sababu ni ka dankari kon ke bomanci ke wali ma wolumfla alini uka bulula mina fokata se dumuni kon be wula ni wuli ka jo kera anga findigila ka ulufe soir de Bamako Ali Biana beto no kon fe et ministère des Affaires étrangères kon nana ayira ka fo ko barabla ko ni bolo dalime o barakela ko ni fe kabni kunungu ambe sol likenali tubarikalla o ka patron bi barala lu bi grève la ayo tubarikalla abebe ka nyenyi e ken nyaari abla nan ambe Bamako ba ma ñaare otewa Bamako ba ma ñaare kata 1960 la indépendance da kata bla fo 1972 la santani fla Bamako tunye deuxième région de ni kay ku boray aller de deuxième région kay première région aller deuxième région kulukoro tumbe Bamako maradel ya famo parce que moi sani ko de Bamako be mu ndo kulukoro maintenant 1972 ambe bi dominant le mercredi 23 février 1972 le lieutenant Moussa Traoré a pris une décision que Bamako sera érigé en district avec un statut particulier. Donc Bamako be bo deuxième région là ko ba ke district bu parti particularité krengreya ou be krengreya ka krengreya sigidai joro krengrene be joro krengdama ko deuxième région on vous dit Koulikoro donc Bamako be réaménagé le Koulikoro fana be réaménagé. Donc ça c'est le deuxième découpage du Mali. Premier découpage, Bamako était deuxième, et avec la région de Kaï, la région de Bamako, la région de Sikasso, la région de Ségou, et la région de Mopti, et la région de Gao. Ni Woro de Toumbe. T'as l'égné fait, en 1978, il y a un décret au État, où il y a Gao qui est fly. Ko Gao ka boko du ka Tombouctou boile Tombouctou que 6e que Gao que 7e en 1991 ko Halisa Gao ka bo ko anga Gaouchi e kidal boala donc Gao ka 7 kidal kere 8 yao tale ñe fait guni ba manju toro ko décentralisation ulu ko so ko bo Gao ka bo Halisa ko anga menaka boala donc yo bola donc yo menaka fanake ayra région arabu mo fana Tombouctou e Bamandji ya wele ko e kidal mo ya solo ko lu di jena de be Bamandji ko bon Tombouctou ka bon halisa ko nga ci tuguni do bula e bulo bolo ko to doni fana kera yere région to fana bana pour que vaccine nu kana dimi ko bon ambe do to fana ci ka faraka kara wo ci wodula donc we se bu fana ci ba ko ga dugu we mo ci fana ci ka Sikasso ci ka Koulikoro ci ka to région Worola ka tani kelen bi amana ka tani kononto ani Bamako district là ouais ya famo maintenant mais follow ko Bamako ça c'est la capitale du Mali, c'est le siège des institutions, c'est une collectivité décentralisée avec 6 communes. Maintenant commune revena bo Bamako arrondissement ko ba ka arrondissement kala Bamako mu ya arrondissement ko buna ke wolo wula nay ubu yorodo nyini ka Bamako karafe dugu wo shoro la wo ke wolo na amen akoni ajarawni ebe bumi am ne be Kalabankoro de ebe Kalabankoro ou Kalabankoro ebe Kalabankoro donc abna ke bon kawe bon commune Woro de Bamako voilà commune Woro na ibodo amba de commune Woro na commune Woro na on te mayambu ya kanune ya ani talo ne be yini ngade o de do mayambu ani jero jume mayambu ku Yirimajo do foge aya ka chane ya kita bela do foge bon commune Woro na Falaje Barangabugu Sogoningo Janegela Misabugu Nyamakoro Senu Sokoroji Manyambugu Yirimajo ani Barangabugu ni de commune Woro
abla que l'arrondissement abka 6e arrondissement ya fama ubna commune bola dron oui arrondissement bla ko 6e arrondissement le bon aduruna le commune durna ubna fo 5e arrondissement 5e na ko so go le tout follow mena 5e arrondissement 5 commune 5 am watimi na folo ala quartier Badlabougou garantie Bougou Torokoro Bougou quartier Mali Sabali Bougou Kalaban Koura Daouda Bougou Bako Djikroni indi ala quartier nambor la ambi Bako Toy donc commune fla don Bako Fédéral non commune fla o fena ka bunde ka bunde mais nana batike anana rive droite là parce que ko rive gauche nana rive droite là commune nandebe bon en bas de commune nanay commune nana ki bodo la fia beaucoup Sebeni Koro c'est technique dans la bande ay wodi don boy et Amdalay don ah oui c'est vrai Amdalay et Kalabambougou don Kalabambougou et Djikroni Paradon mais Djikroni Paradon Kalabambougou bon commune 4 Taliko Lassa Djikroni Para Sibiri Bougou Sebeni Koro Hamdalay Lafé Bougou ani Kalabambougou pour le maire Togo Adama Berete oui commune 3 commune 5 maire Amadou Ouattara Bakary Tergue commune 6 maire Boto Modibo Keita d'accord maintenant amta commune Savana bon commune Savana aleka dogo mais aleka kinde ka Tchani Bomoko Kiumbe ka dogo ma ka quartier ka Tchani donc futur 3e arrondissement bon 3e arrondissement est commissariat de Togo 3e tena donc 3e arrondissement bola donc ni 3e arrondissement kera donc 3e arrondissement fotuguni ay police so to ko te follow ba bile ko arrondissement commissariat de Kendambou voilà donc commune 3 avec qui est Dar Salam Ntomi Koro Bougou Wolfo Bougou Bolibana centre commercial Bomogokura Bolibana Dravela Bolibana Badjana 1 Badjana 2 Badjana Free 1 2 3 et mon biele Nyamena Bougou seconde fille Samé Sirakoro Doufi Kulba village Ponge Kodabougou Kululinko ala quartier de Gaboni quartier Bay bon ou le maire allez musée allez donner maire à cette de madame Giri Mariam Diallo voilà maintenant commune Flana on est la commune 2 amna commissariat du 2e arrondissement commissariat 2e arrondissement de la fois commune 2 allez Niari la Bozola Bagadaji Mennakura Misra, Hippodrome, Kenzambougou, Bakary Bougou, quartier sans fil qu'on appelle TSF, zone industrielle, Bougba, Ngobi. Ni des communes de taille. N'est que commune de. Mais bon, il reste le Touba ou le quartier bas, quartier Sababala. Quartier Sabab Mouyer Bongo Sigi, à Bala. En bas d'amener commune 1. Là, à Kamner Togo, à Bagnare. Oui. Commune Folo, premier arrondissement. De Bongo, Nanana, nous à la Walia. Avec le quartier Boulkasumbougou. Djelibougou, Doumanzana, Fadigla, Sotiba, Korofina Nord, Korofina Sud, Chikoroni, Bankoni Razel. Pour le cas maire Togo et Omar Togo. Omar Togo. Voilà, Ninde Bamako, si commune de Folo, il y a nous qu'à changer. Parce que décision Tara, Omar a changé Folo. Nous a changé.